Amulumba fait voyager car soro amade kusoro aka voyager konnana compagnie de transport Somatra ou ya kanu kanani car kwa chaman chamanye kare munun dilana norme konnana aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kare jolenye foite jigi kono ibiseka do akonnana tukuminna Somatra eka kare Somatra neka kare Somatra anka kare o kum konnana kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala Kata Sesika Soma Kenyeba Kita Umanyina Nyoro di Sahel Mauko Kata se Kolokani Jijeni Fokata se Bemama Somatra Fien Foroko Somatra Kauli Herela Kase Herela Aywa Kilian Labbaik Allahumma labbaik Ambalma Onye Kunafoliye Kabo Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu. Ko kadaka 2026 hiji ko Saudi kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade. O de koso agence ka tomba no de commission ye Kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singadi de ko agence bekelme ki ka daele ka malien kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koso nemia leini ka fo ibina ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu naka barata buli dia toko sebon ikatake nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala nanga maka fo commission ala ka fa me ko mandi amma assalamu alaikum la sharika lak Yirimajo Atetebugu 759 logements minye école franco-arabe Khalifa Kassoge sangelen baraw damnenen kofe demba yuka ni soja yira nyilansa minye jardin d'enfants ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔ sɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Khalifa Kassoge ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Khalifa Kassoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Khalifa Kassoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa i den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Khalifa Kassoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na
tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn ye Octobre kalo ale tile 6 san 2025 an bɛ o kɔnɔna na laseli ka kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw bisimila jani ale ka kibaruyaw dili kɛnɛ kan. CNT ale ka baara min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko session budgétaire n'o ye musaka ale baaraw kɛli ye tile 70 kɔnɔna na o bɛ daminɛ bi lazara ni ala sɔnna ma ko ɲɛbila baaraw la sa discours ba 3 o kan ka kɛ CNT ɲɔgɔnna minnu bɛ Niger ale ni Burkina olu ɲɛmaw bɛ an fɛ yan ka ban yaasa baara in ka se ka kɛ u ɲɛna ni ala sɔnna ma an na an da don o la bi sɔgɔmada in na. Ekɔlisow la baara min bɛ yen n'o bɛ kɛ n'a bɛ f'o ma ko transfert k'i den bɔ kalanso dɔ la ka taa kalanso wɛrɛ la k'a la kɔlɔsira ka fɔ ko kalanso bɛ wari minɛ o la ko wari man ka minɛ a man ka sara bi a man ka sara sini min ye an ka jamana kɔnɔna na sana musow ka se ka olu dɛmɛ u ka baaraw la ka t'i ɲɛ da u ka baarakɛyɔrɔw kan musow ni du ni denmisɛnninw ka minisiriso ale taara ɲɛmakɔrɔkaw fɛ yen sugukɔrɔ o musow bɛ baara kɛ cogo min ka taa i ɲɛ da olu ka baarakɛyɔrɔ kan. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Faransi premier ministre ye gouvernement sigi sɔrɔ sɔgɔmada in na a ye walan sɛmɛ kɛlen don baara ye Irisilakaw ka wulikajɔ barika fana bonyalen don Ukrainekaw fɛ yen ninnu na kɛ an ka kibaruyaw ye bi sɔgɔmada in na min ye tournoi UFOA Mali doncogo ɲɛna tulo na kosɛbɛ 6-0 Aigle olu ka ndolantan min kan ka kɛ nin kalo in tile 8 n'u kan ka taa Tchadikaw fɛ yen ndolantan 25 minnu taara Tom Senti fɛ an na olu tɔgɔ di aw ma bi sɔgɔmada in na ka taa kuncɛ sa ni Kulukorokaw ka janaja ye janaja min n'o ye Megeta dugutigi ye ale ka fatuli baara mun kɛra o kɔnɔna na an na o jaw yira aw la a bɛ se ka o ye cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔ la aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma aw bisimila jani ale sugandili la k'aw ka kibaruyaw kulu sɔrɔ.
Falai bi sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna na taa hakili jagabɔ kan. Hakili jagabɔ min n'a kuma tinbi taabalen don nin tile fila in na Saheli jamanaw olu kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES kɔnɔna na. Dɔgɔkun tɛmɛnen Burkina jamana ɲɛmaa n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré ye ale ni kunnafonidila 10 ɲɔgɔnna ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Lase in senfɛ kuma dɔ bɔra Capitaine da o kuma in a lasagolen don bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i miirina fɔ a la. O ye mun ye ko gɔnbɛlɛfin. Falaye laadala gɔnbɛlɛ bɛ min fɔ anw ka jamana kɔnɔ yan maa caman b'o kɔrɔ dɔn. Min ye an ka jamana tariku an ka ziiriw na gɔnbɛlɛfin fana ye min ye an ye dɔ mɛn o fana na. Nka Burkina jamana ɲɛmaa ale ka gɔnbɛlɛfin ye jumɛn ye? Gɔnbɛlɛ jumɛn ko don? Suguya jumɛn ko don? Maa ko y'a di wa? Wari ko y'a di wa? Nafolo ko y'a di wa? Hɛrɛ ko y'a di wa? Bɔnɛ ko don wa? Taaɲɛ ko don wa? Wolomasiri taba ko don wa? Falaye ɲininkali bɛ nin de la. Anw hakili suruntigiw anw y'a k'an tɔgɔla kuma ye. Tiɲɛna n yɛrɛ ye n bolo lajɛ n ka Bugurinin na a ma se ka fɛn ɲɛnama diya dɛ Falaye. N ye wele bila donso kalanden ma Kulukorokaw fɛ yen n'o ye Jalo ye a y'a fɛlaw fɔ n ye n y'o fana faamu. Tɔgɔla murutiba maa la Falaye Baliku i tɛ taama fiyewu ni murunin t'i tɔgɔ la n y'o fana tufa lajɛ n ma foyi ye Falaye. Kuma in a kɔrɔ bɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko gɔnbɛlɛfin kɔrɔ de ye mun ye? Anw ye min mɛn ziiri la Falaye an sɛmɛsɛnnama maakɔrɔw ye min fɔ an ye o ye dugu dɔ ale masakɛ a ye dugu senkola dugu faama dugu fandan maa maa bɛ yen k'o bolo b'a kunkolo sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u ka jɛ k'u ka gɔnbɛlɛfin kɔrɔ ɲini a ye. Dugutigi ziiri in kɔnɔna Falaye n k'a sinsin yanni ka taa n ka kuma yɛlɛma ko n ka mɛn dugu dɔ maa ma. Ziiri in kɔnɔna dugutigi ko ko a ka dugu maa mafalen bɛɛ lajɛlen ka gɔnbɛlɛfin kɔrɔ ɲini a ye. O ziiri kelen de kɔnɔ Falaye dugutigi de b'a fɔ ko gɔnbɛlɛfin k'a kɔrɔ ye min ye bɔnɛ kɔ ye hɛrɛ ye ɲɛguwan kɔ ye lafiya ye fantanya kɔrɔ ye banaya ye sentanya kɔrɔ ye setigiya ye. Ayiwa ko sababu ɲuman fadenya a bilenna cogo o cogo k'a bɛ suma sɛgɛn kɛra cogo o cogo ko lafiya b'a kɔ Falaye. Yalama Ibirimu kan bɛ o ma wa? Nka ko dɔw dara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni Ibirimu ka gɔnbɛlɛfin fɔli ye Falaye ani Ibirimu yɛrɛ ye kuma minnu fɔ n'i y'olu ta k'u lajɛ i bɛ se k'a ye k'a fɔ ten ko min ye gɔnbɛlɛfin ye n'anw bɛ k'a kɔrɔ ɲini dɛ Falaye. An ye turabu da ka moriw ɲininka k'an yɛrɛ bɛ se minnu na k'olu kɛ ka kɔntaw ko ka bɔntaw mɔ ka taa an kun fɛ ka taa an sen kan ka taa an kun kan ka tila ka wuli k'an jɔ kɛba o tuma i tigɛlen don maa caman dun bɛ n'i kungo ɲɛnabɔ ne fɛ yan koyi kana jɔn fana na Ala kana a ci n'an nana n b'a minɛ k'a dun n tɛ se foyi la dɛ n tɛ foyi ɲɛdɔn Bakari Kulubali ɲɔgɔnna ye n ye Ala ka hinɛ a la n tɛ soma ye n tɛ doma ye n'a y'i furakɛ a banna n'a m'i furakɛ i ye wari min di yan ne taara n'o ye dɛ Ala kana a ci sabula maa tulonkɛtɔ dɔw b'a ta sɛbɛ la Falaye. Ni jamana bɛ yen bi min ye Burkina jamanakuntigi ka gɔnbɛlɛfin faamu Falaye o ye Côte d'Ivoire ye. Côte d'Ivoirekaw kɔni olu y'a dɔn gɔnbɛlɛfin ye min ye a y'a fɔ mun na waleya in fɔli ni sisan cɛ Côte d'Ivoire jamana procureur dɔ bɔra ko n'u y'a mɛn maa maa nɛn kan ko gɔnbɛlɛfin Côte d'Ivoire k'a b'i taa kaso la dɛ. O kɔfɛ gɔnbɛlɛfin fɔra don min o dugusajɛ Burkina télévision a bɛ lajɛli min kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ o y'a tigɛ n'o ye signal ye. Ni maa min bɛ tariku dɔn n'i b'an ka jamanaw sigicogo dɔn n'i b'an ka jamanaw tariku dɔn n'i b'an ka jamana kow kɛcogo dɔn maakɔrɔ sijɛ Baliku ɲɛnɛtigɛ o jɔyɔrɔ ye min ye ale de bɛ fɛn fɛn jeninen dɔn dɛ Alassane tɛ bila kɔnɔ ye dɛ
n'i y'a ye k'a fɔ ko ka gɔmɛlɛfinko in sɛgɛsɛgɛ fala ale b'a dɔn min don nka jateminɛkɛla dɔw ko Alassane b'a dɔn petu a ka manda naaninan ko min filɛ da nin ye tubabuw ka nɔrɔ a la fɛn 2 basigi ka na a kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen olu ka musaka kow a ka hakili to olu la n'i dun ye gɔmɛlɛfin kuma fɔli jateminɛ a dugusajɛ fala ye min ye Niger jamanakuntigi ale nana yan Mali kɔnɔ yan a y'a fɔ Asimi ye ko min ye AES baara minnu bɛ sen na ko a musaka ko ɲɛnabɔtɔ don musaka min n'o ye banki ye Abdramani Chani y'o fɔ ko o ɲɛnabɔtɔ don i bɛ dun fana ko u kana to a ka don gɔmɛlɛfin ɲɛfɔli la u ye ko nka ko don nataw la ko u b'a ye u bɛna a faamu yalama Chani nana wariko kuma min fɔ o don wa AES nana ka wari bɔ wa nka fala ye maa minnu sɔmi ka jan o waati kelen hukumu kɔnɔna na bɔlɔlɔ sira fɛ kuma jatiginda dɔ bɔra k'a jira k'a fɔ ko AES jamanaw ko olu bɛ bɔ pewu CFA la ayiwa CFA dun jabala an fan fɛ bolo fɛ Côte d'Ivoire don dɛ BCEAO on son gouverneur là-bas hein donc n'i ye nin ko ninnu da ɲɔgɔn ma gɔmɛlɛfin a kɔrɔ ɲinini fala ye ziiri sira fɛ a sira ɲinini maanifinya sira fɛ a sira ɲinini ka kɛ ni Burkina jamanakuntigi yɛrɛ ka kuma ye fala i bɛ se ka min ta n'o ye gɔmɛlɛfin ye n'o bɔra Ibrahim Da an bɛ se k'a fɔ fana ko min ye a ka kuma a y'a fɔ ka kɛ ni wɛrɛ min ye o bɛ se ka kɛ wolomasiri tabaw ka ko ye sabula san 3 ye nin ye kuma minnu bɛ ka taa ni ka segin bi cɛncɛnfoka jamana ninnu na n'o ye AES ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye k'a fɔ wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ u ka cɛsiri dɔ ka fara a kan n'i ye Burkina ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ka ko ye a na kɛ gɔmɛlɛfinko in ye o ye sabula min ye Ibrahim ye a ko se ko o bɛna sɔrɔ fala n'i ye ko in ta k'a jateminɛ Abdramani Chani ka nin taama laban in fana na Mali ni Burkina kɔnɔna na kuma min fɔra kosɛbɛ o bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka kuma na dɛ force unifiée yalama o fana ye gɔmɛlɛfin ye wa force unifiée o min kan ka sigi sen kan bi Burkina Mali Niger a dagayɔrɔ kan ka kɛ Nigerkaw fɛ yen min ye Burkinakaw ka maa mafalenba ye o kan ka ta ka sigi a kow kunna Ɲamekaw fɛ yen u sigiyɔrɔ de kan ka kɛ min ye n'o ye commandement ye o ye pankurutigi kɛnɛ min bɛ n'o ye sɔrɔdasiw ta ye ba 101 sɔrɔdasi ninnu n'o ye maa 1000 ye ba 500 ye u kan ka taa sigi ye Coyi a yirala sa k'a fɔ ko min ye Burkinakaw ka wolomasiri taba ye Eric Dabire ale de kan ka taa nin baara in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni wolomasiri taba ninnu k'u ka baaraw kɛ n'o ye commandanya ye fala ye baara mun filɛ nin ye n'a kalifara Dabire la a kan ka na ni nisɔndiya ye a kan ka na ni se ye wolomasiri tabaw ka bɔ Mali ni Burkina kɔnɔna na min ye maa 500 ye o de kan ka taa bila hukumu in kɔnɔna na ko yalama min ye Ibrahim Traoré ye a kan bɛ nin gɔmɛlɛfin ma wa min poyitɔ don ka bɔ dugu ma wa fala ye nin ɲininkali de bɛ yen a jasiran bɛ yen jamana kelen min kɔni ye a kɔn an lamini jamanaw la o ye Côte d'Ivoire ye n'i dun ye Côte d'Ivoire fana ta k'a lajɛ ka Mali lajɛ ka ni Burkina lajɛ jamana 3 min b'u ni ɲɔgɔn cɛ tariku la min b'u ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya la min b'u ni ɲɔgɔn cɛ balimaya la min b'u ni ɲɔgɔn cɛ sinjiya la jamanaden ninnu bɛ taa ni ka segin min kɛ ɲɔgɔn fɛ yen wulikajɔ minnu bɛ sen na bi na k'i b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko bɛn tile tɛ yen o ye jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ye dɛ n'o tɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ hali dɔgɔkun tɛmɛnen Mali ale ka pankuru dɔ o taara ka bɔli fɔlɔ kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen n'o ye Sky Mali an yɛrɛ da bɛna don a la kunnafoni kɔnɔna na ayiwa fala ye an ti ɲɔgɔn dɛmɛ an k'an sigi komi Ibrahim Traoré ko gɔbɛlɛfin k'a tɛna mɛn k'a bɛna na bɔ a ka kɛ musaka ye o kana ni lafiya ye n'a sera ka kɛ wolomasiri tabaw fana ye o fana tɛ gasi ye nka gɔmɛlɛfin an ye min mɛn tariku la fala ye hɛrɛ kɔ ye bɔnɛ kɔ ye hɛrɛ ye don dɛ an ye min mɛn nka ne ka cɛncɛn m'o yira n na dɛ ale ye min yira o ne kelen kungo ye ne na n wasa don o la ni n y'o fɔ sisan kɛmɛ a bɛna fɔ k'a bɛ to ka n'a kungo lajɛ n fɛ yen ne dun tɛ kungo lajɛla ye ne ye Bakari Kulubali ɲɔgɔn na de sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye fala ye ngɔmɛlɛfin
an k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn walima an k'an sigi ka Ibrahim Traoré kɔnɔ a ka jaabi mana bɔ komi a yɛrɛ ko k'an kana bila k'a bɛɛ fɔ sisan k'an ka kiba ye nin lajɛ koyi nin kɛlen nin tɛ denkulikɛyɔrɔ kuma ye dɛ Falaye an bɛ taa e fa fɛ. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiria bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban. N bɛna an ka kalanso olu kɔnɔna na kalanta waati na denba caman bɛ yen olu b'u den bɔ kalanso dɔw la ka taa n'a ye kalanyɔrɔ wɛrɛ la dɔw ta ye ɲɛnamana ka bɔ dugu la dɔw ta ye n bɔra kin dɔ la dɔw yɛrɛ ta ye fana ka se ka den gɛrɛ u la yaasa u bɛ se k'u mago don a la cogo min o yɛlɛma min bɛ kɛ n'a bɛ kɛ transfert ye ko fu falaki don dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen ti ye a la nka kalan ɲɛmaw u y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na denba dɔw sera u ma k'a yira k'a fɔ ko kalanso dɔw bɛ yen k'u bɛ ka wari minɛ o la sa min ye capo directeur ye olu caman bɛ yen bataki cira u ma maa min fɛ sa o ye Usufu Albert Bedari Ture ye ale min ɲɛsinnen don duguma kalanso o ɲɛmaaya ma a ko k'a b'a ɲini a ka maaw bɛɛ lajɛlen fɛ maa bɛ yen n'a b'a fɛ k'a den bɔ kalanyɔrɔ la ka taa kalanyɔrɔ wɛrɛ la dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a kana minɛ maa minnu bɛ ka nin kumasuli ko in kɛ ka wari bɔ maaninfinw kun nin ko in na n'o ye transfert ye ko k'a dabila pewu ko sabula jɛ tɛna kɛ n'a ye maa ka o baara in kɛ denbaw denfaw kalanden somɔgɔw ani karamɔgɔw maa bɛ yen sa ko nin waleya kɔni bɛ ka kɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u ka ɲɛfɔli kɛ a la a ka kɔn a ka dabila pewu sabula musaka lahaw ta o minɛna maa caman na nin ko in na directeur ko sa n'o ye Usufu Albert Bedari Ture ye k'a b'a ɲini école karamɔgɔw fɛ kalanso ɲɛmɔgɔw fɛ u ka nin baara in a musaka minɛ a ka jɔ pewu a t'a fɛ k'a mɛn a tulo la tuguni ko waleya in bɛ sen na yaasa sa ka se ka ko in sigi sen kan kosɛbɛ a ye bataki ci ekɔlisow bɛɛ lajɛlen na ale ni ekɔli ɲɛmaasow bɛɛ lajɛlen na baara in a bɛ se ka bɔ jɔ cogo min Falaye an ko bi ni ala sɔnna ma CNT ale ka baara ta n'o o ye u ka session budgétaire ye musaka san musaka yɛrɛ o bɛ ɲɛnabɔ session min kɔnɔna na tile 75 o baaraw bɛ daminɛ bi Lazara ko daminɛ na sa Mali ale ye wele bila Niger o fana wasabulon ma olu kana ani Burkina ta olu ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen na kuma ta kɛnɛ kan bi Lazara waati n'o bɔra yen sa Maliki Jaw baaraba minnu kan ka kɛ yɛlɛma minnu kan ka kɛ ɲɛbila sariya sɛbɛn minnu dil'u ma u kan ka baara kɛ minnu kan jamana kɔnɔ kumaw min ye lakanako ye baara minnu bɛ senna jamana kɔnɔ ka taa n'a ye sa fo lakanako ta na sira fɛ ani jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko ta na sira fɛ waleya minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na bi basigibaliya ale ni degun min bɛ yen Maliki Jaw bɛ na i da don nin bɛɛ la CNT jɔyɔrɔ ye mun ye CNT kan ka mun kɛ yɛlɛma mun yɛrɛ donna CNT yɛrɛ kɔnɔna na ani CNT maa minnu fatura kɔsa in na da bɛna na don nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ maa bɛ se k'a faamuya cogo min Maliki Jaw a yɛrɛ y'a ɲini CNT maa bɛɛ lajɛlen fɛ jɛtikɛ ni maa si toli ye kɔ nin kɛnɛ in kan bi min ye taasibila kɛnɛ fana don sabula u ka cɛkɔrɔba min ka kɔrɔ ni CNT bɛɛ ye n'o ye Jibril Jara ye mege ta ɲɛma Kulukoro dugutigi ko ala y'ale ka kalifa minɛ a la taasibila kan ka kɛ ale ye ka ɲɛsin fana fure fɛn fɛn bɛ yen n'olu fatura CNT kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa fɛɛrɛ min yɛrɛ bɛna sigi CNT yɛrɛ fɛ ɲinan san kɔnɔna na ka se ka baara ninnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛna dan tigɛ gouvernement nana ni ɲɛbila sariya sɛbɛn minnu olu bɛ yɛlɛma ka kɛ sariya sɛbɛn cogo min o sariya kisɛw a bɛna i da don o bɛɛ lajɛlen na ka tila ka dantigɛli kɛ kɛnɛ k'o labila sa
session ale ka sɔrɔ ka daminɛ an ka jamana ale kɔnɔna na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen wɔlɔfɔw ka dugu min bɛ yen n'o o ye Mewani ye Faransi ka dugu jukɔrɔ nafabɔyɔrɔ dɔ bɛ yen o ye Emirates Grand Coast ye ale bɛ wuli ka jɔ min na yen bi o bɛnnen tɛ dugudenw ma cogoya si la min ye Emirates Grand Coast olu ye bɛnkan de sɔrɔ merilakaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mewani merilakaw ye a yera k'a fɔ sa min ye jamana ɲɛmaaw ye Mewanikaw olu ka arrondissement ɲɛmaaw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan waliya in n'i y'a ta k'a jateminɛ i b'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko min ye Faransika ni dugujukɔrɔ nafabɔyɔrɔ in ye a ye degun min se jamana in kɔnɔna na a ye kɔlɔlɔ min se maaw ma ka ji min tiɲɛ ka dugukolo min tiɲɛ ka sɛnɛ min tiɲɛ ka fiɲɛ min tiɲɛ o de dara wuli ka bon o hukumu de kɔnɔna na sa min ye mɛrilakaw ye olu tun y'a yira sa k'u bɛna ni baarakɛjɛkulu in nɔ minɛ o jɔ minɛli yan'o cɛ sa a yera k'a fɔ sa kalo 2 yanni baaraw ka sigi sen kelen kan u filɛ nin ye ka na bɛnkan de ɲini bɛnkan min n'u ni ninnu y'o sɛbɛn bɛnkan in bɛ na waati min na o y'a sɔrɔ min ye baarakɛyɔrɔ in ye a yɛrɛ nɔ minɛlen don kunnafonidi gafew caman tun ye a ka nɔ minɛliko kuma fɔ k'a sababuya kɛ a tun ye baara mun sigi sen kan o tun man ɲi nin waati in na sa yaasa ka se ka dugudenw lasuna k'u laɲinɛ a nanen don ni fɛɛrɛ jumɛn ye o ye ekɔli jɔko ye dɔgɔtɔrɔso jɔko sɛnɛko k'o sigi sen kan min ye waleyaw ye waleya minnu yɛrɛ bɛ ni jamanadenw yɛrɛ kɔni tɛna nafa foyi sɔrɔ a la sabula u ka dugujukɔrɔ nafa bɛ ka bɔ ka kɔlɔlɔ min s'u ma u ka jugu dugudenw yɛrɛ tun bɔra ko basigi t'u fɛ yen u ka dugu gɛlɛyalen don sɛgɛnw bɛ u kan yiriwali kuntalajan baaraw si tɛ ka se ka kɛ maire ale min yɛrɛ bɔra ka nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔ ka nin bɔnforola kuma in fɔ ko maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko mun ye maire sɔrɔ dɛ munna a bɛ ka sɔn bi jɛkulu min n'o ye baarakɛyɔrɔ min ye n'o nana u ka dugukolow tiɲɛ n'o nana ka na jamanadenw kumaniya u ka baarakɛcogo ɲɛnamaw ma lafiya ni basigi kɔnɔna na u ka sigida hɛrɛ bɛ min na ko mun nana n'o ye maire a jirala k'a fɔ sa ko min ye a ɲinɛna pewu muso dɔ bɛ yen o yɛrɛ fatura u ka dugu dɔ la n'o ye Gadi ye min ye baarakɛyɔrɔ in kibaruya caman y'a jira sa k'a fɔ maa caman bɛ bi olu n'u hakili to ɲɔgɔn fɛ a degun barifa bonyana kosɛbɛ dugudenw ma o de la olu kɔni kun wulila k'u jɔ nka min ye maire kelen filɛ ka t'i bolo nɔ don sɛbɛn min na nin ye k'a bɛ maa siran a bɛ maa jɔrɔ sabula adamadenya tɔbɔtɔli baara fosi tɛna se ka kɛ dugukolow tiɲɛna dugukolow halakila jiw tiɲɛna sigiw tiɲɛna min ye Senegali yɛrɛ kɔnɔna na bi maa caman kun hakilina bɛ min na min ye Faransika ni société ba in ye a tɛ ka taa o sira fɛ koyi sɔrɔ min bɛ kɛ a b'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye wa min ye dugudenw ye olu ka bolofaraw n'u ka taabolo n'u ka jiraw olu si se ka lafiya sɔrɔ a ko la o de la sa min ye maa caman ye u jɔrɔlen don bi maire filɛ nin ka t'i bolo nɔ don sɛbɛn min na nin ye k'a kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye a degun bɛna kɛ mun ye a bɛna wolo mun na yalama a bɛna na ni falen wa yalama min ye baara bolodalen minnu bɛna k'a kɔnɔ a bɛna nafa ɲɛ wa degun minnu kɛra ka ban kungo minnu tiɲɛna fala minnu tiɲɛna ji minnu tiɲɛna ko olu ko bɛ kɛ cogo di o ɲininkali de bɛ ka kɛ maire la bi ko yalama ni waleya mun filɛ nin ye o bɛna mun bɔ sariya ko ta na sira la don nataw kɔnɔna na Mewanikaw fɛ yen ko maaw kan ka u yɛrɛ kɔlɔsi ka nin ko in bɛɛ lajɛlen k'a jateminɛ ji ɲɛma jɔlen ale la n'an bɔra o la Mali minisiri min bɛ yen ni ale bɛ muso den ani du kunna ale ye hakilina sigi sen ka fala ye kalo o kalo a bɛ kin dɔ musow ta ka t'olu lajɛ u bɛ baara kɛ cogo di u ka suguw kɔnɔna na degun jumɛn b'u kan mun bɛ se ka kɛ u ye min ye minisiri Jɛnɛba Sanogo n'a bɛ jaralakaw ka sigi la musow ka minisiri sibiri tɛmɛnen a taara Ɲamakɔrɔ sugu kɔrɔ la koyi Ɲamakɔrɔ musow fala ye k'u ko minisiri ma k'i nani na yɔrɔ la koyi k'olu bɛ ɲamancɛ de la u ye burɛti d'a ma k'a ka ɲaman cɛ fɔlɔ ka t'o bɔn ale yɛrɛ ye ɲaman bɔnyɔrɔ ye a y'a dɔn ko ninnu bɛ baara la yan o kɔfɛ u y'u sigi Ɲamakɔrɔ sugukɔrɔ musow degun fɛn fɛn b'u ka fala ye u y'a bɛɛ ɲɛfɔ muso ɲɛna a ko ale kɔni ye gouvernement ka ciden de ye ale ye nin miiriya in ta mun na ale b'a dɔn ko muso caman bɛ yen maaw to u ye maaw hakili to u la o de la ale yɛrɛ kan na ta minisiri k'i bila filani dɛbɛ la baara mun bɛ k'o la ko k'a nacogo ɲɛna dɛ ko samiya yɛrɛ kɛlen don ka dadigi kɛ sugu in yɛrɛ la o sugu in yɛrɛ baara ba minnu b'a kɔnɔ ani yɛlɛmaba minnu b'a kɔnɔ u y'o bɛɛ lajɛlen da ɲini muso fɛ ni Ala sɔnna a ma min ye a ye a fana ko sa k'a na kɔmasegi kɛ
falai anga panguru mi me no Sky Mali ye ale mo non vangura bo ha ka boya ngata Côte d'Ivoire ka ofe asra daile la mi nye panguru ngoni obna na bo anfe ansa dogo ngono araba juma ani kari panguru no Sky Mali ye abe boya ngata Côte d'Ivoire ka ofe falai mi nye wa binani wa biduru ani nani ani drame bisegi o yetani nga segi adaka di de nama ye ngo ya ni Burkina ye 360 yoro koni abe erkele ne o nga Sky akosa aleka ni sira kurain akekunye anga jamana deun anga jago kelaw anga mogobatugu suni tle ulumunumbu sigi ka panguru wero kono falai ana dobu ka deguna araba o araba juma o juma mi kari o kari kata waka Côte d'Ivoire ka ofe ka segi kana Sky Mali kwa ayo sira daele bela jilengoni ni sojale no ka kene ni koinye falai amta ministry Daudu ka barakero la mamunu ye jalakura soro olu nanu ka jala yira ministry la bara insa ministry so ere kono na cheni muso demsani mabakoro mama be ko olu ye jalakura soro nu ye joro soro ke ba itere ke bala ha buguta police ke ale sisa ale koni aka fini ngurani ndo ni gara ede ma jala ngoni mi ka photo ta ga yira na doro ministry ayu fo ku tanu falai ko bara min fle ni ye no ye jalakura mun dale flu disila ni ye ko ati soro ni sebetere ati soro ni bara ta ati soro ni timinanja te ube bara mina suni tle uka do faraka alibi ayaka ni soja yira chewni musola muni ye jalakura ni soro kene nga sa mi ministry ye ako chiedo ni soja kenedo nga kanga ke tasibla kene kanga ke seli fana ye kanyesi mama mamuni ye degun soro ni wati na wolo masri tabaga gunga ministry ya nyunu fe doka fara chesri ni bara ketugo nyumanga kumate munu be nulu be kene kan yoro bela jelena minye chedo nye ulubisa ka bara ketugo min kene nga sa gendarmerie nyema ale tumbe minye gardu nga nyema e famuke general de brigade famuke kamara ale fana tumbe police nyema no ye contrôleur général de police su kone fana tumba kene ga falai nunu bela jelena kunye sa o ka chede munu be nule jala kura usoro kanu yira ministry la mami nga koronu be sa no ga jala ga greni betai ale duga odonge bela jele ye sabula ayirala ka boko mi ma koroka yi wara sunye akosa ko mi ye bara min kelen fle ni ye uku jija ka dofara chesri ni timinanja ka kumate samba fla ani muganu woro min na todo bara munun bena na duma no e lakana ko ni baraka to nyuma nye uku chesri ala aka sika kega nye fatia anyota fala yana ngata ambulo blanda na mborai amte fafa am soro kana fargolo nyene jala fala e kunungo Mamadou Konaté la ndula timimbe no kalfara Mali la na be foma ko tournoi UFOA ale kurumo karli bara o kera kunu yani ndula ti folo tesa ayira ka ko demsonu ngoni ulu blaw flani de bela no ye conservatoire demsonu ye mami be sa no ye dongdela na ma foma ko derkeb ale fana ye dongle dumanda falai nyene je bay sa African women o bela jele frale nyanga sami samata sega o jansa o ulu dara bale nationali ale fana tume kene kai ya saka kene ale sangoromata kosebe nyene je ko ta fanfela la mi ye tuna ifwa ainye akalfara Mali jamana la akala be nyebla dulati do falai kata mi ye Coupe d'Afrique nata no demsen munu sima santano lo vla soro uluka ondulati nyebla do ma fla de kanga sugani au vea no ye jamana fly kata farafina en fanfe bolo joro fa kupuina sabula kabi wati ja kafu ale aye kafo ko kuma ni tom blara nyana farafina fando bolo jamabe chani fando bolo ye wala sa ya esa kafo ko temsonunta una yelema do luka turna olu laben tugola wala sa faon fambe no farafina kulu e ame ifwa ala tugomi do fana be faon ro fe falai olu fana be ku tawla be ya saka saka ni nyebla balonta inge nga mama mana se sora no jaglu tom fly jabana fly olu kolmeta Coupe d'Afrique kenega sawore ministry ayo folike ga nyesi kafu mauma ulu muye ni ndana da nga jamana ka kanga ni labe ako wa kwa mse ko wera la minte ni de
ko ni ala sɔnna ma mali yɛrɛ bɛna i bolo mɔnɔbɔ fɛnw nɔfɛ yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ kɛnɛ ka ye premier ministre ale nagakɔrɔmaw olu caman tun bɛ yen ministre min bɛ yen ni o bɛ mara kama bɔli ko kunna o fana tun bɛ kɛnɛ kan CNT ka maa mapalenw tun bɛ yen ministre min bɛ yen n'o bɛ bolimafɛnko kunna olu fana tun bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ye foli ni tanuni kɛ sa ka kɛ ni nin baara in ye ko min ye mali kɔni ye nin ye laadalako ye anw fɛ anw ye jatigiya jamana ye fala ye binkɛnɛ kan sa ndolati fɔlɔ o ye anw ni Libéria tɛ de i b'a kalama ko CAN 2002 le 19 janvier 2002 Mali ni Libéria de Coupe d'Afrique min kɛra Mali la ouverture kɛ i b'a dɔn a kɛra joli ni joli ye kelen ni kelen George Weah y'a don Seydou y'a égaliser Zeyi an ka denmisɛnninw ma taa sira fila fɛ koyi balontan daminɛ olu yɛrɛ f'an ka kuma ka entraîneur fɛ fala ye denmisɛnnin bɛɛ tun bɛ fɛ k'a jira k'ale bɛ se balontan na olu yɛrɛ ɲinɛna k'a fɔ ko balontan kan ka kɛ cogo min na o ɲinɛn'o kɔ pewu nka o kɔni y'u firi a kan premier mi-temps na u ye 30 sɔrɔ ka don deuxième mi-temps fana na u ye 30 sɔrɔ ka don 6-0 min ye an ka denmisɛnw ye Mamadu Konate kɔnɔna maaw kɔni u y'u lanisɔndiya kosɛbɛ an b'a fɔ sa ko Libéria a denmisɛnninw Salu Nasiri ko olu ni Senegal de final ta Senegalikaw fɛ yen ni une fois a ye na fala ye o la an kun tɛ se k'u minɛ ten tuguni na ten nka Mali sa ale ka groupe kɔnɔna na min ye Guinée Bissau ye ani Gambie olu fana b'a kɔnɔna na ka fara Mali ni Libéria kan ni ala sɔnna a ma jaabi mana sɔrɔ o la sa jamana 8 o de bɛ anw fɛ yan fala ye a jamana 8 bɛɛ lajɛlen groupe 2 don farikolo ɲɛnajɛ min na kɛ yɔrɔ 3 la Mamadu Konate Wenzɛn Kulubali ani Jara Ashi Kulukorokaw fɛ yen yaasa sa jɔyɔrɔ 2 min kan ka sɔrɔ ka taga Coupe d'Afrique kɛnɛ kan o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na o baaraw don Coupe du Monde éliminatoire hukumu kɔnɔna na fala ye min ye Samata Sɛgɛw ye u ka ɲɛmaa n'o y'u ka dege karamɔgɔ ye ale bɔra ka kibaruyaw di min ye Tom Sentif ye a y'a yira sa ko cɛden 25 Mali ni Tchad kan ndolantan ale ni Mali Madagascar tar o min kan ka kɛ min ye an bɛ taa Tchadikaw de fɔlɔ fɛ yen fala ye nin kalo in tile 8 an bɛ taa Tchadikaw fɛ yen kalo tile 12 yan an nana min ye Madagascar an b'ale bisimila yan baara ninnu bɛ tali kɛ sa min ye éliminatoire in fala ye ale kɔni hukumu kɔnɔna don i b'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ sa tile fɔlɔ la fo ka taa se tile 8 ma anw jɔyɔrɔ ye 4nan ye 4e place kuru 12 de b'an bolo Ghana ale de b'an ka kulu ɲɛfɛ kulu 19 bɛ ale bolo wala ye cɛden minnu welela sa kulu kana o ye Jigi Jara ye cɛlikɔlɔsiba 3 Jigi Jara ale bɛ Yanga Africa la min ye Surisi ye Ismaël Jawara ale bɛ b'o la Mamadou Samassa ka bɔ Lavalkaw fɛ yen défenseur 8 min ye Ablaye Jabi ye ale bɛ bɔ Zirikikaw fɛ yen ka taa se Mamadou Fofana ma o fana bɛ bɔ New England kaw fɛ yen min ye Amadou Dante ye ale bɛ bɔ Arukala FC Siku Ɲagate SC Braga ale bɛ bɔ o la min ye Ousmane Kamara ye Angers kaw fɛ yen ka taa se Fode Dougourema Le Havre min ye Cheikh Oumar Konate Clermont Foot ale bɛ bɔ o la Woyo Kulubali ale bɛ bɔ US Sonsolo olu fɛ yen milieu de terrain na sa n'o ye cɛmancɛw ye Aliou Dieng Al Hilal min ye Mohamed Kamara Al Stade Yves Bissouma Tottenham Amadou Aïdara o tɛ Duduya RB Leipzig o ye Allemagne ye Lassana Coulibaly Lecce min ye Kamori Doumbouya Stade Brest ka taa se Mamadou Sangare ma Lens kaw ale bɛ b'olu fɛ yen ɲɛfɛmaw Nene Dordogne o tɛ de Nene tɛ de ale bɛ bɔ Fenerbahçe o ye Turki ye dɛ n'i ma fili Gawusu Jara Feyenoord ale bɛ b'olu fɛ yen Lassine Sinayogo Auxerre El Bilal Touré Bekistas ka bɔ Bekistas kaw fɛ yen Mamadou Doumbouya Watford ale ni Musa Sila o bɛ Schalke 04 o tɛ Allemagne ye ou bien de Musafa Sangare ale bɛ bɔ Levski aw ko ko maakura dɔ welela maakura jumɛn welela fo n'a kɛra Dudu ye Bisuma kɔni komi jalatigi don sa n tɛ ale kɔni jɔyɔrɔ tun b'an bon nin ko in na kosɛbɛ fala ye n'an bɔra yen an bɛna kɔkan kibaruyaw la kununko surɔ Faransi premier ministre n'o ye Sébastien Lecornu ye nin kalo in tile 5 ale y'a ka gouvernement sigi tile 26 a yɛrɛ sugandilen kɔfɛ ka kɛ premier ministre ye
gouvernement in kuma fɔ Falaye ani Faransi politique maaw ka wuli u ka lagosili la u ka burujali la ani gouvernement in lagosili la premier ministre a ye maa minnu ta sa ko bi de sa lansara waati u kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ premier ministre yɛrɛ sigiyɔrɔ la maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko ministre caman kɔni kun tora a nɔ na ministre belebeleba fana caman bɛ yen olu kun taara parti min bɛ yen n'o ye parti socialiste maaw ye Falaye olu ko ko u bɛ nana cɛ wele bɔgɔ jeninen kan ko ka motion de censure kɛ cɛ la assemblée la sɔgɔmada in na an ye kubariya sɔrɔ ko min ye premier ministre ye Sébastien Lecornu k'a ye wala sɛmɛ ale kɔni ko k'a ka ɲi ten ko Macron sɔnna a ka démission ma nin bɛna na kɛ nin tɛ seginna ye ale tun tɛ seginna ye an na kɔnɔntɔnnan fana ta Macron kɔni kɛra premier ministre président sa min bɛ premier ministre de nommé Falaye n'an bɔra yen min ye Ukraine kaw ye degun b'u kan bi Irisi kɔni ale kɛlen don ka to ka yɔrɔ caman o de kɔni bombarde bi ni kununko kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa mafalenw ka yɔrɔ min bɛ yen n'o ye UNESCO ka yɔrɔ ye u ka dugu min bɛ Ukraine kaw fɛ ni livre ko yɛrɛ bɛ kɛ livre yɛrɛ ɲɛnajɛ dɔ tun kan ka daminɛ yen bi ko kɔni yɔrɔ kɔni gosira k'o kari k'o bin pewu min ye Ukraine ye ale yɛrɛ fana tun bɛ wulikajɔ la ka ɲɛsin Irisi jamana fan caman ma o wulikajɔ ninnu k'olu ma se ka se sɔrɔ n'Ala sɔnna ma kibaruya tɔ minnu bɛ yen sa wula fɛ min ye Famara ye ale nana o d'aw ma an bɛ taa san Kulukorokaw fɛ yen Falaye ninnu ka janaja n'an ta kɛcogo tɛ kelen ye dɛ i t'a ja k'a la dugutigi n'o ye chef suprême de Megetan ye Megetan bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa n'o ye Jibril Jara ye Ala y'ale de ka kalifa minɛ a la Falaye sɔgɔma i b'a dɔn min kɛra mɔdenw taara su nɔfɛ k'olu de ta don an ka taa ye an k'a lajɛ dugutigi Megetan jamanatigi n'o ye Jibril Jara ye Ala y'ale miniji dɔgɔya ka bɛn Alamusa don ma octobre kalo tile 2 san 2025 o la sa Jarala kabila bɛnna kan Megetan kabila bɛnna kan ko ka suturaliw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni sibiri don ye octobre kalo tile 4 san 2025 baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Kulukoroba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna Tɛrɛnjoba kɔnɔna la baaraw daminɛna sɔgɔmada fɛ mɔdenw taara ka taa fo morgue la ka taa su nɔfɛ olu ye sutigi fɔlɔw ye u y'a kunbɛn ni dunu ye u y'a kunbɛn ni tɛgɛrɛ ye u y'a kunbɛn ni nisɔndiya ye sabula ka d'a kan anw fɛ bamanan a bɛ fɔ ko wara sadon k'o ye seli ye Jibril Jara san 93 i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya kɔnɔ ni maa min y'o sɔrɔ o ye tare ye o la anw fɛ bamanan n'o n'a ɲɔgɔnnaw kɛra jango dugutigiw don mɔdenw i k'a dɔn k'a fɔ u b'u ka nisɔndiya yira nisɔndiya kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko taaba taara ko o de ka d'u ye nka a ye san hakɛ min kɛ dugukolo kɔ kan san in a wasara kosɛbɛ wa a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ faso kunbabɔli la a y'a bɛɛ lajɛlen kɛ faso kunkɔrɔtali la o de hokumu kɔnɔna na mɔdenw ye su kunbɛn kabini morgue la ka tila ka na n'a ye Jarala sokala yɛrɛ kɔnɔna la ka don ni Jibril Jara ye du kɔnɔna la ka i ka dɔn k'a fɔ a ka kan bɛɛ da dudenw ye ka sɛnsɛn ka se Tɛrɛnjoba kɔnɔna na Tɛbajoba min yɛrɛ kɔnɔna na ni faamaw teri siraw balima siraw sinji siraw sigiɲɔgɔnw baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ kɛnɛ a ɲɛmaya tun bɛ an ka wasabulon ɲɛmaa bolo n'o ye général de corps d'armée Maliki Diaw kɛnɛ ɲɛmaya tun b'ale bolo ka fara mara ɲɛmɔgɔw kan colonel Lamini Kaburi Sanogo ani an ka administration maaw bɛɛ lajɛlen dugu maaba bɛɛ lajɛlen bɛ kana ka maa caman bɔra Bamakɔ ka na ni suko yan kɔnɔna la kɛnɛ nin kɔnɔna la i k'a dɔn k'a fɔ Jarala tɔgɔla maa min kumana o ye Lasana Jara ye ale kumana mɔdenw tɔgɔ la a kumana kabila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kuma dira i k'a dɔn k'a fɔ dugutigiw ma Megetan dugutigiw o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen présidence y'a wasa don Dagamaïssa la ka na o fana ka laseli kɛ Dagamaïssa yan'ale ka kuma Burama Sumanew de kumana jamanatigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali jamanatigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Ɲarela y'ale bila ka na kɔfɛ wasabulon maaw olu fana ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Jibril Jara ma kumakan minnu b'u bolo u y'o da jama kɔ kan an ka Kulukoro préfet n'o ye Jibi Jawara ye Jibi Jawara ale fana a kumana a ye tanuni kɛ ka ɲɛsin Jibril Jara ma a ye baara ɲuman minnu kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ni o ye ka fanga ni dugukɔnɔdenw kala ɲɔgɔn na n'o o ye ka wulikajɔ kɛ walasa jamana in ka dɔn k'a fɔ
a bɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i sen don a jukɔrɔ tontonni na Jibiri Jara ye o kafɔli min kɛ a y'o baara ɲuman min kɛ a ye tasibila ka ɲɛsin a ma. Laseli fɛn fɛn tun kan ka kɛ kɛnɛ kɔnɔna na o laseli ninnu dagunnen k'a dɔn k'a fɔ sira dira an ka alimamiw ma seli kɛra fure kan. Seli kelen a ka a sɛnsɛra ka se Kulukoroba kaburudenw kɔnɔna na ka taa a da a faw n'a mɔkɛw kɛrɛfɛ. O ye Jibiri Jara ka so laban ye. I k'a dɔn k'a fɔ ko in kɛra jamako ye a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ laada kɔnɔna la laada ma wuli Jarakaw ma laada wuli laada o laada n'a kun ka tile dugutigi ko la dugutigi suko la i k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen lakilenna. Ala ye ne bɛ tilen ka nin fɔ aw ɲɛna yan n ko anw ka ko foyi ni maa si ta tɛ kelen ye e filɛ nin ye sisan i bɛna na furu i bɛ silamɛ furusiri kɛ n'i y'o kɛ a bɛ f'i ɲɛna ko laadala furusiri k'o k'a kɛ i bɛ tila ka taa mairie la i kelen furula siɲɛ 3 nin ye cɛkɔrɔba in ka janaja fana kɛlen filɛ nin ye siɲɛ 2 de aw ka tubabu laada o kɛra a la n'o ye cérémonie officielle ye anw ka laada denmisɛnninw Segu bamanan laada maakɔrɔ su bɛ kɛ cogo min u y'a kɛ ten moriw tilala ka n'u ka mori seli fana k'a kan an bɛ dugawu kɛ min ye Jibiri Jara ye Ala k'a da yɔrɔ sumana ne yɛrɛ ka petipetinin kun don c'était mon petit frère n ka denmisɛnnin ɲɛnama fana kun don quoi n bɛ dugawu kɛ Keba ye ko mun Keba ne bɛ tilen k'a fɛ yen nɔ n ko ninnu ye ne ka maa dilannenw de ye ne n'a fa de ye denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ ale kɔni c'est mon petit an bɛ dugawu kɛ Ala k'a da yɔrɔ sumaya yanni an ka taa farikolo ɲɛnajɛ min ye Sala Babi tɔgɔla kupu o tun bɛ Sabalibugukaw fɛ yen kunun ko final tanna Sala tɔgɔla maa min tun bɛ yen sa o ye Buguri Mamadu Jara ye Keba Jalo ale ye min sɔrɔ kɛnɛ kan ye Fala ye o bila an k'o lajɛ. Ne bɛ yan bi parrain tɔgɔ la n'o ye président Sala Babi ye ani yan yɔrɔ ka jan sinon a kɔni tun y'a kanu ka kɛ yan bi a dusu hakili bɛ yan miirina bɛɛ bɛ yan kan bi wulada nin na nin sangani nin kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ Sabalibugu jeunesse la k'a fɔ a n'u bɛɛ de ye kelen k'a jira k'a fɔ foyi tɛ denmisɛnninw ka kelenya bɔ bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na vraiment ale bɛ faga Sabalibugu jeunes kan ka se ka nin ɲɔgɔnna caya sigida kɔnɔ parce que bibi na Mali mago bɛ nin de la denmisɛnninw ka ɲɛtaga bɛ nin de kɔnɔ a bɛ denmisɛnninw yɔrɔ ma janya fɛn kuntan caman na min an t'o laɲini denmisɛnninw yɔrɔ la tant que denmisɛnninw u bɛ nin na a b'u bɔ ko caman kɔnɔ u ye wagati minnu kɛ yan u bɛ farikolola baara min kɛ yan nɔ a b'a to n'u bɔra yan nɔ u tɛ se ka t'u sen don ko wɛrɛ la ko minnu tɛ fɛn cɛ ɲumanw ye donc o hakilina kama je pense que parrain y'a kanu k'a fɔ nin ɲɔgɔnna a kan ka caya vraiment ka organisateurs fo mun ye nin laɲini ani mɔgɔ mɔgɔ de ye dɛmɛ kɛ ka na nin ko nin yɔrɔ la ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ k'ale sewalenba don Sabalibugu denmisɛnninw bɛɛ Mali denmisɛnninw bɛɛ k'a fɔ nin de y'ale hamina ye nin de y'ale miirina ye o de kama nin ɲa ɲɔgɔnna a tɛ fɔ a kɔ cogo si la. Ne nisɔndiyalen don ka fɔ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na an bɛ organisateurs fo i yɛrɛ y'a ye a organisera ka ɲa bɛɛ kɔntannen don a ɲɛna yɛrɛ de. N'Ala sɔnna nin ye ko daminɛ an bɛ ɲini Ala fɛ halisa san wɛrɛ ka k'a la san wɛrɛ kɔta ka k'a la fo ka taa fɔ ko min kɛra sa fo ka taa fɔ ko Bamakɔ district bɛɛ ka k'a la kana na dan Sabalibugu dɔrɔn ma coupe Sala Babi a ka kɛ pour Bamako pas seulement pour Sabalibugu mais Bamakɔ bɛɛ ka k'a la u ka to bɛn kɔ parce que ni finale yɛrɛ bɛ bɛn yira depuis a daminɛna fo ka taa fɔ ko ka se a kuncɛyɔrɔ ma mankan ma kɛ tiriki dɔrɔn ma kɛ fɛn foyi den kelen ma kɛ o bɛ bɛn ko fɔ u ye nin kɛ cogo min na hali ni kupu wɛrɛ bɛ kɛ a ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan kɛlɛma ye nin na cogo min na mankan ma ye nin na cogo min na filanan sabanan naaninan fo duurunan mankan ni fɛn foyi kana y'a si la a ka kɛ bɛn kɔnɔna la a ka kɛ nisɔndiya kɔnɔna la parce que sport ye nisɔndiya ko de don et en même temps a b'an permettre fɛnɛ an k'an ka kɛnɛya garder. Sala super coupe Sala Babi parce que primo an yɛrɛ ka mɔgɔ ye Sala ye donc secondo jeunesse football ka di jeunesse
donc an y'a fara ɲɔgɔn kan ka idée min ɲini vraiment an ka ko dɔ kɛ an ka quartier fana la fɛn fana bɛ se ka yira parce que i n'a fɔ président de la république y'a fɔ cogo min na ko année ye année de la culture donc n'i ko ko année de la culture fɛn caman ba de b'a kɔnɔna la j'espère que football fait partie donc an fana segu n'an damayira de kɛra football ye k'o organiser donc pour le développement du quartier et puis pour le développement du pays aussi deuxième édition bɛ y'a la deuxième édition b'a la parce que première édition a ɲɛna kojugu. Depuis le début, on a commencé avec de 32 équipes. Donc 32 équipes, chaque match, on a autorité au Fana Foku, Bargada, chaque match au match, on a commissaire Biano, Barga Camara, donc avec autorité Fladama, chaque match, on a un terrain sécurisé. On a damina, Kelema Boala, tranquillité qu'on a, Kelema Boala, Foufoima Boala. Non, en Tchessiri, parce que j'ai ramené la commune première militaire. En Tchessiri, à Téning, à Fogo Jibané. An bɛ se k'a fɔ halisa an ka courage ta an ka taa fɛ san o san n'a sera k'a da o bɛ diya an ye trop parce que a premier jara an bɛ fɛ a tɔ bɛɛ ka kɛ tan wa n'Ala sɔnna a tɔ bɛɛ bɛ kɛ entraîneur ko vraiment k'an ka jilaja an ka na an ka gagner an ka taa so mankan kana bɔ a la foyi kana bɔ a la an ka yira k'an bɛ se an de bɛ se wa an de y'a kɛ ouais merci ouais. Finale ballon est fɛn dɔ ye ça se joue pas ça se gagne. Et franchement maaw muira ballon tan na mais on n'a pas eu la chance. Ala ma garijɛgɛ d'an ma bi an bɛ se ka coupe in ta cogo min na sinon ballon tan na occasion sɔrɔla a caman yɛrɛ fana. Franchement ne b'u fo k'u waleɲuman dɔn mɔgɔ min bɛ nin action sugu kɛ jeunesse ye vraiment l'action est salutaire. Franchement ni ɲɔgɔnna caman ka kɛ a b'a to mɔgɔw tin bɛ don ɲɔgɔn na mɔgɔw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ballon tan de bɛ se ka kɛ vraiment an b'a fo ka waleɲuman dɔn hali bi Ala k'a to a ka hakili to jeunesse la ni ɲɔgɔnna caman ka se ka kɛ. Super Coupe Salababi tako fɔlɔ nin y'a kuncɛlen maa minnu ye se sɔrɔ misi kelen dira olu ma minnu dasira saga kelen dir'u ma an bɛ dugawu kɛ sa deuxième édition o fana labɛn ka se ka kɛ ka ɲɛ ko nin cogo min ka dɔ fara a kan hali bi min ye Salababi ye an b'a yɛrɛ fo Buguri Mamadu Jara k'a fana fo baara kɛcogo ɲuman na denmisɛnnin minnu Sabalibugu n'u ye coupe in sigi sen kan k'u yɛrɛ fo sabula nin y'a kalo 2 ye coupe in bɛ sen na denmisɛnnin caman yera a la an b'a fɔ sa Ala ka sa wɛrɛ ta jira an na Falaye Keyita tun bɛ ani Keba Jalo a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passé da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir